Guantanamo Bay ni obe Cuba ye kasobonye min ni siganama minnu minɛna 11 septembre 2001 attentat kɔfɛ ka fara Taliban kan olu ma caman bilala yɔrɔ min nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Américains ka base naval o ɲɛsira ko kura ka sɔrɔ jamana ɲɛmaw olu be labɛnw na walasa ka se ka tungaranke maa ba 30 olu bila yɔrɔw o baaraw sigi sen kan sanga ni jamana ɲɛma Donald Trump le ka yamaruyaw ye o be se ka caya awɔ nga nin jamana nunu minnu tɛ fɛ k'u ka walejugukɛlaw olu minɛ kokura an nana olu bɛɛ lajɛlen bila ka taga jɛkulu minnu sigin bɛ hadamadenya hakɛ lafasali kama olu y'a yira k'a fɔ Ameriki sariya o be yamaruya di tungaranke ka se ka minɛ waati kungurunin kɔnɔna na yani a ka labɔ jamana kɔnɔ nga ni jamana min n'a bɔra yi ni o ma sɔn a la a minɛni kudayi k'a bila kaso la o yamaruyalen tɛ Guantanamo kasoladenw bɔyɔrɔ fosi t'u ye. Essentially a black hole. I mean, you're nin ye dingɛ fimanba ye n bɛ fɛ k'a fɔ aw bi mɔgɔw bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min na u tɛna se ka lafasabaw wele u tɛna se ka kuma u somɔgɔw fɛ u nana datugu pewu k'a sɔrɔ jamana ɲɛma yɛrɛ ka kumaw la hakilina ye de ka se ka u minɛ kudayi k'u to yen. Cakɛda min sigilen bɛ dɛmɛ kama kokanna ka ɲɛsin maa minnu wulilen do ka bɔ u sigiyɔrɔ la olu y'a yira k'a fɔ États-Unis jamana k'u delila ka maa dɔw minɛ minnu n'u y'olu ye ji sanfɛ ni ka u minɛ k'u bila Guantanamo maa ba tan hakɛ caman kɛrɛnkɛrɛnyala Reagan ale ni Clinton olu ka fanga kɔnɔna na ani maa 100 bɔɲɔgɔnko Biden ale yɛrɛ fana ka fanga kɔnɔ jɛkulu in y'a yira k'a fɔ Trump bɛ fɛ ka min kɛ o ni tɔw tɛ kelen ye. Up until now, it has never been. Fo ka taa se bi ma a tuma kelen ma deli ka kɛ fɔlɔ k'a fɔ États-Unis jamana ka maaw minɛ jamana kɔnɔna na minnu jamakulu ka bon kosɛbɛ ka sanga ni wulikajɔ dɔ ye min kun ye ka se ka maa caman labɔ jamana kɔnɔ ni ka u bila ka taa Guantanamo o ma deli ka kɛ fɔlɔ. And send people to Guantanamo. That has never been done before. Guantanamo ye yɔrɔ ye n b'a fɔ kokura yɔrɔ min ni o ka kan tungaranke walijugukɛlaw ma o ye laseliw ye min kɛra Ameriki secrétaire Pete Hegseth ni ale ka ca ɲɛsinen bɛ lakanama dɔgɔkun tɛmɛnen o daminɛw la. An ka ji sanfɛ lakanabaw o mana maa minnu sɔrɔ jiw sanfɛ u be se ka tilen ni olu ye Guantanamo. Jamana ɲɛma Donald Trump a ye Guantanamo sugandi ka sababu kɛ États-Unis maamarayɔrɔ ko gɛlɛyalen do o laseliw kɛra juma tɛmɛnen secrétaire min ka ca ɲɛsinen bɛ kunnafonidilaw ma Maison Blanche la ni u be Caroline Leavitt kofɔ. O de la a ka kan joona Congrès ka wulikajɔ sabati ni ka nin bɛnkan ninnu o hakilinaw sigi sen kan walasa ka se ka minisiriso min ka ca ɲɛsinen bɛ kɔnɔnako ma ani cakɛda minnu sigilen bɛ tungaladenw ka kow ma olu ka se ka nafolo sɔrɔ ni ka se ka nin minɛni ninnu baaraw waleya. Demokratiw ka fanga ɲɛma minnu tɛmɛna i n'a fɔ Obama fo ka taa se Biden ma olu y'a laɲini togoya bɛɛ lajɛlen na Guantanamo kaso k'olu datugu o min jɔra George Bush ale ka fanga kɔnɔna na san 2002 a sanga ni Afghanistan olu donni ye Ameriki kɔnɔna na o min kɛra waati kungurunin u ka bingani waliba kɔfɛ ni o kɛra 11 septembre la.